Sherifla télévision kanubagaw an ka foli b'aw ye ka bɔ yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ an b'a fɔ aw ye aw ni ce aw ni baraji aw danse an b'a aw bisimila an ka ni jɛmukan in kɔnɔ mun tɔgɔ sans langue de bois bi an ka maa welelen ale tɛ maa dogolen ye aw caman b'a dɔn a tɔgɔ Jamil Bitar. Jamil Bitar i ni yantuma. Aw yɛrɛ ni yantuma. I ka kɛnɛ kosɛbɛ. An bɛ foli lase an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh. Jamil Bitar, an ka ɲininkali fɔlɔ o bɛna bɔ i bɔkolo la. An bɛ fɛ k'a dɔn maa caman ka jateminɛ b'a jira k'a fɔ ko i ye maliyɛn farajɛlama ye ni kuma diyara an da an bɛ se k'a fɔ ten nɔ an bɛ se ka kuma dɔɔni i buruju kan i bɔkolo la wa. Dɔw b'a fɔ ko dafejɛ. Dɔw b'a fɔ erikɛn jɛman. Erikɛn jɛman. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ nazara, dɔw b'a fɔ tubabukɛ. Mais ne bolo min ka gɛlɛn nin bɛɛ la o ye dusukun yɔrɔ ye. Ka da kan k'a fɔ couleur min bɛ farisogo kan o tɛ. Fayanfan ne ye arabu de ye. Bayanfan ne ba ye Masasidi Konate de don. Donc k'a jira u la k'a fɔ Jamil Bitar kɔni ye maliyɛn de ye. Min y'a bɛɛ lagɛlɛnma ye ne bangena Mali de la. Mali de ye ne ka kalan sara. Ne wolola Mali dɔgɔtɔrɔso de la. Mali mɔgɔw ka nisɔngɔ de kɛra ka ne ka école sara. Ne ye école publique de kɛ. Ne ma école privée kɛ. Donc ne ye fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na Ala ni Mali barika, Ala ni Mali sababu. Donc vraiment k'a fɔ ni mɔgɔw ko jɛman finman an ka siran parce que kɔrɔn fɛ mɔgɔw bɛ yen mun jɛlen bɛ ka tɛmɛ ne kan. I ko kɛ i ka fɛn bɛɛ sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ ka bɔ san mara la o tɛ wa. Awɔ ne bangena san. Ni Ala ka jɛ ne yɛrɛ ka anniversaire ye 8 mars de ye journée internationale de la femme. O ye donba ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin musow ma. Donc kɛrɛnkɛrɛnnen k'a lase Mali musow ni diɲɛ seleke naani bɛɛ musow ma. Donc anw ye sangadenw de. Jamil Bitar an y'a ye k'a fɔ compagnie de transport mun tɔgɔ dalen bɛ aw la mun ye Bitar Trans ye compagnie ye a yiriwara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a ye san sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ e jɔyɔrɔ kɛra jumɛn de ye o compagnie de transport in kɔnɔna la walasa a bɛ se ka san sɔrɔ. Compagnie de transport ni n'i y'a jateminɛ ni jamu de dalen b'a la. Kosɛbɛ. Adamaden an bɛ siran an bɔkolo de ɲɛ. An bɛ siran an danbe, an bɛ siran an sigiyɔrɔ la. Ka a ta ka Bitar yɛrɛ ta k'a da compagnie na a bɛ kɛ don min na a siranya tun bɛ ne yɛrɛ dusukun na parce que an ka du a tɔgɔ b'a kan, an ka du danbe b'a kan, an ka du ka taaɲɛ b'a kan. Donc o kun kɛlen bɛ wale ne yɛrɛ bolo k'a fɔ compagnie nin tun tɛ se ka échouer cogo si ma parce que n'a échouera mobili ko tɛ dɛ famille yɛrɛ de tɔgɔ tun bɛ tiɲɛ a kɔnɔna na. Donc ne kɔni y'a risque ta don Ala barika la Ala y'an dɛmɛ a kɔnɔ a kɛra tare ye maliyɛnw ma. An ka jamana kɔnɔ yala bi bi in na maa bɛ se ka i jigi da k'a fɔ i bɛ se ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ k'i to Mali kɔnɔ. N bɛ min fɔ adamaden n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ sigiyɔrɔ bi sɔrɔ mun de fɛ. Sigiyɔrɔ bi sɔrɔ nafa kɔnɔ. N'i y'a ye dɔw sigira Mali la, dɔw sigira Makan, dɔw sigira Medine, dɔw sigira jamana wɛrɛw la. Bɛɛ n'i sigiyɔrɔ de don. Sigiyɔrɔ ko tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na k'i ka denbaya
lahinɛ cogo min na donc o sigiyɔrɔ n'i y'a jateminɛ jamana in ye jamanaba de ye jamanaba do ka da kan k'a fɔ an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ Mali tɛ fantan jamana ye peut-être que kow taabolo o de nana ni gɛlɛya caman ye mais n'i ye Mali ta k'a lajɛ n'i ye an ka dugumakolow ta k'a lajɛ a kɛra sɛnɛ sira ye o a kɛra mɔni sira ye o a kɛra baganmara sira ye o a kɛra dugu jukɔrɔ fɛnw ye sanu b'o la gaziw b'o la nɛgɛ b'o la fɛn wɛrɛw b'o la a kɛra kalan sira ye a kɛra dɔnni sira ye jamana in ye jamanaba de ye jamana in ye danbe jamana de ye mais pour que an ka se ka nafa sɔrɔ fo an yɛrɛ ka cɛsiri caman de kɛ o yɔrɔ la o cɛsiri dun tɛ sɔrɔ cogoya wɛrɛ ma k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛna ka na o cɛsiri kɛ anw place la o tɛ se ka kɛ fo maliyɛnw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ nafa min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an y'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan n'an wulila k'an jɔ a fɛ a bɛ fɛngɛ donc ne bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ bana ye Mali la mɔgɔ bɛ se ka kɛ nafolotigi ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ dɔnnitigi ye Mali la mɔgɔ bɛ se ka kɛ karamɔgɔ ye Mali la mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye nin jamana in kɔnɔna na parce que k'a sɔrɔ i ma bɔ ka taa kɔ kan k'a sɔrɔ i ma taa yɔrɔ si anw yɛrɛ ye opportunité sɔrɔ ka taa sigi jamana wɛrɛ la parce que an y'a kalan kɛ kɔfɛ bon n'i y'i ka kalan kɛ kɔfɛ a ka ca Ala fɛ relation ni fɛnw min b'i la aya ni kalan kɔnɔna na n'i ye hakɛ dɔ sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ b'a ɲini i ka taa baara k'u fɛ yen parce que olu mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔw min hakiliw dayɛlɛlen don mɔgɔw min bɛ se ko la donc vraiment n'i y'a ye an seginna jamana in kɔnɔna na jamana in kanu de don jamana in ye min k'an ye an kan ka min di jamana ma o ka kan ka caya ka tɛmɛ an yɛrɛ sigilen bɛ ni min ye donc an bɛ min kɛla bi jamana kanu de b'an fɛngɛla ka s'o ma bi ayiwa Jamil Bitar i ka compagnie aw ka compagnie de transport mun ye Bitar Trans ye o kun dɔnnen don nka e yɛrɛ ka sɛbɛkɔrɔdɔn maaw fɛ o sabu bɔra i sugantilen ka kɛ jagokɛlaw ka jagokɛlaw tɔgɔla soba mun ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali kɛra o ɲɛba ye ka sanga ni san 2002 ye mun de y'a to i sera ka o ɲɛmaya sɔrɔ ni e yɛrɛ ɲininka ni ye jateminɛ kɛ dɔnni ye dɔndɔni de ji bɛ don kɔ la dɔndɔni n bɛ misaliw de d'i ma depuis école la depuis an fitinin an kɔni donna école so fɛn o fɛn kɔnɔ fitinin ka na fo kumabaya an kun dɔnlen don an kanu kun bɛ mɔgɔw la ka taa o ye mɔgɔ yɛrɛ dancogo ye quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen Ala de o ye Ala ka diw ye quoi n bɛ fɛ ka min fɔ 2002 ne bɛna Mali Chambre de commerce président ya la waati min na o y'a sɔrɔ ne ka compagnie de transport a waati kɔnɔna na n'an tun tɛ fɔlɔ ye sous région kɔnɔna na an tun bɛ sɔn ka kɛ filanan ye parce que an tun ye système min sigi sen kan a tun b'an permet Bitar yɛrɛ tun tɛ Bitar ta ye tuguni a kun kɛra maliyɛnw ka bien commun de donc compagnie nin fana an tun y'a sigi jamanadenw lafiyali de kama hakilijiginw de don an b'a sigi don min na an kun tɛ fanga ɲini na an tɛ fɛn wɛrɛ ɲini na an ko an bɛ baara de ɲini k'a di maliyɛnw ma n'an ye baara di maliyɛnw ma denbayaw min bɛ balo o kɔnɔna na o ye koba ye mais compagnie in kɔnɔna na fana an tun ye hakilina dɔ ta mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ fɔ o ma ko troisième âge ni si sera kasabi dɔ ma i tun bɛ voyager anw fɛ yen fo Falaki an kun b'o kɛ Ala yɛrɛ jati kama an m'a kɛ tɔgɔ ɲini na an m'a kɛ fɛn ɲini na donc ni mɔgɔw m'a dɔn Ala kɔni b'a dɔn donc an tun ye société in yɛrɛ kɛ société min bɛ na ni dɛmɛ société min bɛ na ni jigilasigi ye jamanadenw ma tiɲɛ de don Jamil Bitar mɔgɔ caman bɛ yen Mali kɔ kan mun ye an dɔn Chambre de commerce fɛ mais Chambre de commerce ne ka cɛya tɛ Ala de bɛ fanga di a bɛ di don min na k'a fɔ ko se kun bɛ ne ye ka tɛmɛ Mali opérateur bɛɛ kan o tɛ tiɲɛ k'a fɔ n bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o tɛ k'a fɔ fana hakilila min bɛ na o tɛ tɔw la o tɛ ni Ala bɛ fɛn min kun si ma don min na a b'a ta fanga a b'a di ma
ne tun bɛ dɛmɛ i ka hakɛ to dɛmɛ jɔnjɔn sɔrɔla a waati la mun ye i kɛ a ɲɛma ye barisa an bɛ ye an ka jamana kɔnɔ maa dɔw bɛ se ka dɛmɛ walasa u bɛ se ka ɲɛma fasoya dɔw sɔrɔ est-ce que e o dɛmɛ dɔw sɔrɔ ne ye dɛmɛ sɔrɔ ni n ko ye dɛmɛ sɔrɔ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na politiki kunda tɛ fanga kunda tɛ n ye dɛmɛ sɔrɔ parce que mɔgɔw de ye ne ta k'an sugandi k'an kɛ Mali chambre de commerce président u ka foli bɛ n ye nin yɔrɔ in na ka da kan k'a fɔ Mali commerçant détaillant ani Mali transporteur ani Mali bololabaarakɛla misɛnnin ninnu olu caman de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ anw ɲɛ bɛ nin cɛ in na an bɛ diɲɛ min kɔnɔ cɛ in bɛ se ka an labɔ a kɔnɔna na ne faw tun bɛ yen ne kɔrɔw tun bɛ yen a waati la ni kun ye mɔgɔ caman ɲininka a b'a fɔ ko ko nin petini wa nin denmisɛnnin fitinin nin bɛ se ka kɛ Mali chambre de commerce président ya mais i si tun bɛ hakɛ jumɛn la a waati la belebelebaw tun b'a la ni n ko belebelebaw tun b'a la a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que commerçant belebele damadamanin tun bɛ yen ne yɛrɛ ka jago kɔnɔna na n'olu tun bɛ baara kɛ ala y'a kɛ n kun ko ka d'u ye donc mɔgɔ caman tun bɛ yen o cogoya la fana n tun ko ka di mɔgɔw min ye donc olu de ye ne dɛmɛ ni k'u ye n dɛmɛ olu kɛra a sababu ɲuman ye mais ala de ye Mali chambre de commerce ala de y'a di ne ma donc vraiment ne bɛ k'a ye waati min na fana diɲɛ chambre de commerce bɛɛ n'i y'a bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan ne de tun y'a président bɛɛ la denmisɛnnin ye donc o kun ye ko min ye hali n'an kun bɔra kɔfɛ a bɛ bali mɔgɔw la k'a fɔ nin bɛ nin poste in na nin denmisɛnnin donc a kɛra sababu ye ne yɛrɛ ye expérience caman sɔrɔ si tun bɛ hakɛ joli la 30 ni dɔɔnin kosɛbɛ i ka o waati la e yɛlɛma jumɛn de kɛ min kɛra nafaba ye jagokɛlaw ma n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ man ɲi yɛrɛ da la parce que ni k'i bɛ kuma i yɛrɛ kan a bɛ hakɛ to a bɛ kɛ komi mɔgɔ i bɛ waso ou bien i bɛ ko wɛrɛ fɔ ne ye fɛn o fɛn kɛ ala de y'a nɔgɔya ala de y'a don ne garijɛgɛ la ni mɔgɔw de jɛra k'a kɛ mais an ka baara ninnu kɔnɔna na waati taabolo kama n bɛna fɔ aw ɲɛna foire kɛnɛ ye n'a bɛ fɔ min ma FEVAC o y'anw ka baara nɔ dɔ ye ka chambre de commerce jɔ Mali seleke 4 bɛɛ lajɛlen na région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o y'anw ka baara bolodalen o tɛmɛlen kɔfɛ ka Mali sariyaw lagɛ ka nɔgɔya don a kɔnɔna na pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na jamana in kɔnɔna na ka na baara kɛ ni an ye nɔgɔya ni lafiya kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko code des investissements ni fɛngɛ ninnu na an ye baara caman k'o kɔnɔna na mais o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ an kɛra sababu ye a waati la an n'an ka équipe pour que an ni fanga bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn kumakan fɔ pour que lafiya bɛ se ka na opérateur économique bolo cogo min na a waati la impôt ko gɛlɛya kun tɛ yen douane ko gɛlɛya kun tɛ yen a gɛlɛya caman bɛ yen an kun sera ka solution sɔrɔ olu bɛɛ la mais o kɔfɛ an commerçant détaillant n'i y'u ta k'a lajɛ projet d'appui aux commerçants détaillants ka commerçant détaillant dɛmɛ u bɛ se ka juru sɔrɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ chambre de commerce la an y'a jateminɛ k'a fɔ ni garantie t'i bolo i tɛ se ka juru sɔrɔ commerçant détaillant mɔgɔ min balo tuma dɔ la a ka gɛlɛ a ma a ka ca n'i ko o ka juru ɲini k'a ka jago yiriwa a bɛ gɛlɛya o de nana ni projet de commerçant détaillant nin ye pour que juru bɛ se ka don détaillant na cogo min na k'u former CGA ninnu créé la centre de gestion agréé ka comptabilité simplifiée ka ɲɛf'u ɲɛna jagokun ani tɔnɔ o bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo min na pour que denbaya ninnu bɛ se ka fɛngɛ donc an ye baara caman de kɛ chambre de commerce kɔnɔ mais bi a ka nɔgɔ i ka ɲininkali tɛngu sugu kɔnɔ mɔgɔw la commerçants la ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan mais ne kɔni b'a fɔ ni an y'a ta k'a lajɛ ni an ma ɲuman kɔni kɛ an ma juguman kɛ
Ayiwa o ɲɛna san 2013 jamanamaw kuntigi sigi kalataw minnu kɛra yala e n'i ka fanga ɲini jɛkulu labɛnnen kun don kosɛbɛ wa barisa an y'a ye k'a fɔ jaabi minnu sɔrɔla olu tɛmɛnen kɔ olu ma kɛ jaabi sewalenbaw ye aw kun labɛn kun sabatilen don aw fɛ kosɛbɛ labɛn kun sabatilen bɛ anw fɛ 2012 kalata kama mun ma se ka bɔ 2012 kalata ma se ka bɔ min ma se ka bɔ kana bila ala nana n'a ka na ye coup d'état kɛra coup d'état kɛlen sɔrɔdasiw ye an minɛ an datugulaw bolo an ka nafolow tiɲɛna an yɛrɛbakun degula mais o si tɛ wale min ne b'u lagɛ bi quoi parce que ka da kan k'a fɔ an bɛ ɲɛta in de lagɛ an tɛ kɔfilɛ tuguni ni élection kun kɛra 2012 a ka ca ala fɛ ne yɛrɛ kun ka jate la ne tun préparelen bɛ cogo min na ne de tun ye Mali président mais mun de b'o yira la ni kalataw kun kɛra an b'an ta la waati la ala b'a ta la parce que ka da kan k'a fɔ ne yɛrɛ bolo n ka popularité tun bɛ yɔrɔ min na n ka jamana dɔnniya tun bɛ yɔrɔ min na a moyen tun bɛ n na a projet tun bɛ n kunkolo kɔnɔ a mɔgɔw tun bɛ n bolo donc ne yɛrɛ ka jate la taalen ɲɛfɛ a tun mana tigɛ da o da ma ko in kun ala ta kɔfɛ a tun bɛ se ka kɛ mais ala nana ka na ye ale de bɛ se ko bɛɛ la donc nin ko in nana don o senkɔrɔla la 2013 élection kun kan ka kɛ comme an kun y'an kan di mɔgɔw ma k'a fɔ 2012 kɛlɛ yera a kɔnɔna na an kun bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye PDS ye o yɛrɛ tikun dɔ kɛra candidature ko ye donc an ko an tɛ se ka segin an kɔ tuguni parce que an ye invalanw de ye an taara ka ban 2013 kɔni an b'a tɔ lase mais ko na situation malgré que kumaw min fɔra an kan lagosiw min dara an kan anw de ye jamana ci anw de ye ATT mɔgɔw ye anw de ye nin kɛ anw de ye nin kɛ anw de ye contre coup kɛ anw de ye an ka mobili di sɔrɔdasiw ma bere rougew ni fɛnw ma kuma caman fɔra k'a lagosiw ta k'a ɲɛsin an ma k'an ka nafolow tiɲɛ k'an ka baarakɛdaw tiɲɛ mais o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ an taara élection in na candidat 29 de tun bɛ yen an kɛra 9nan ye donc n'i y'a jateminɛ o bɛ mun jira o b'a jira k'a fɔ lagosi ni fɛn o fɛn kɛra o yɔrɔ dɔ la hɔrɔn dɔw bɛ yen mɔgɔ ladirilen dɔw bɛ yen mun ta tɛ fɛn ko ye mun ta tɛ dɔwɛrɛ ye mun y'u ɲɛsin hakilina ma n'u dalen b'an na hali bi n b'a dɔn o danaya kelen o b'o tigilamɔgɔ la parce que an m'a tiɲɛ. Ayiwa ATT ka fanga dafirilen ye a nana ni jigiya aw jigi misɛnyara kosɛbɛ e bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko ni kalata kun kɛra 2012 kɔnɔ e kun dalen b'a la kosɛbɛ k'i kun bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye kumakan de kun b'i ni ATT cɛ wa gundo kun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa. Gundo ni kumakan tɛ parce que jamana ɲɛmaaya o ye décision ye adamaden yɛrɛ e ni ala cɛla la. Ni don min bɛ diya depuis o sufɛla fɛ i b'o dɔn parce que ne y'a ɲini ka jamana in dɔn ala ye ne dɛmɛ a la n kɛra chambre de commerce président ye mais k'an to présidenya kɔnɔna na ni chambre de métier ani chambre d'agriculture ne de tun ye Mali chambre bɛɛ ɲɛmaa ye a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n tun ye chambre de commerce ɲɛmaa ye ka tila ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ olu ɲɛmaa ye o tɛmɛlen kɔfɛ n tun ye Mali conseil économique social et culturel n tun y'o fana président ye n tun y'o président min ye san o san Mali constitution de b'a ɲini conseil économique fɛ a ka taa jamana kɔnɔna na ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn degun ni gɛlɛyaw min bɛ maliyɛnw ka f'u ka sigidaw la k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe kelen ye donc o kɔnɔna na ne ye min dɔn Mali la tuguni o kɛra sababu ye ka hakilinaw di yan hakilinaw min bɛ se ka jamana lafiya maliyɛnw bɛ extérieur min na fana yɔrɔw min na n'u ka ca an sera ni jamana ninnu bɛɛ kɔnɔna na k'a dɔn gɛlɛya ni degun min b'u kan jamanadenw kan donc
an ka projet tɛ ko an y'a ta k'an sigi bureau kɔnɔ ka élaborer anw ye a ɲini ka Mali in dɔn de. Bon n'i tɛ fɛn min dɔn i tɛ se k'o baara. Donc an taara dɔnniya min kɔnɔna na a waati la n bɛ se k'a fɔ an kun labɛnnen bɛ parce que jamanadenw hamina ye min ye u degun mun b'u kan solution min bɛ se ka sɔrɔ a la an y'o bɛɛ laɲini k'o dɔn. Maintenant kanu ni nisɔndiya yɛrɛ min kun bɛ an ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kun b'a jira an na k'a fɔ élection nata kalafiliw nata fo ko wɛrɛ sa n'o tɛ an kɔni kun préparelen b'a la. O bɛɛ bɔlen kɔ a la an kun bɛ baara min na an kun bɛna baara kɛ continuité kɔnɔna na. Continuité tɛ dɔwɛrɛ ye parce que anw ni Amadu Tumani Ture jɛra an jɛra miiriya dɔ de kan an jɛra hakilina dɔ de kan an jɛra kanu dɔ de kan an jɛra o min kan Amadu Tumani Ture bɛ yen o a tɛ yen o anw bolo an jɛra min kan nin ye fo ni dɔw ta tun ye hakilina wɛrɛ ye n'o tɛ anw kɔni kun bolo an bɛ continuer ka baara kɛ n'a ye hali bi an bɛ baara kɛ la n'o bɛɛ ka famille ye bɛɛ ka jɛ ye tubabuw ko min ma ko consensus. An b'a dɔn ko i ni Amadu Tumani Ture aw ka surun kosɛbɛ an bɛna da maga a kuma caman na an b'a dɔn k'a fɔ yani i ka fanga ɲini jɛkulu MCATT sigili cɛ 5 ans i kun bɛ PDS de la yala mun de nana ni i bɔli o la? Candidature ko de bɔ PDS an bɔli PDS kɔnɔ candidature ko de an bɔ a kɔnɔ mais taalen ɲɛfɛ an nana faamuya fana k'a fɔ hakilina min tun bɛ président Amadu Tumani Ture la n'o ye consensus ye parce que opposition ko kuma kun tɛ ATT ka tile la majorité ko kun tɛ ATT ka politique kun ye ko la gestion consensuelle du pouvoir an bɛɛ ka jɛ ka fanga baara ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya bi n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko PDS a bɛ opposition de la o de la an y'a jira maliyɛnw na an tɛ opposition na an tɛ majorité la an tɛ centre la anw bɛ miiriya min kan nin ye o miiriya anw bɛ continuer k'a développer parce que tubabuw ko idéologie ni doctrine ko de don dɔw ko olu ye socialiste ye dɔw ko olu ye communiste ye dɔw ko olu ye capitaliste ou bien impérialiste donc o bɛɛ ye miiriyaw de ye miiriyaw min mɔgɔ dɔw y'u sigi k'a miiriya ka essayer ka waleya mɔgɔw bɛ baara kɛla n'o ye an ko an ka jamana danbe o ye min ye o ye consensus de ye o consensus sira fila tɛ se ka ye Mali kɔnɔna na fo an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan k'o sira kelen taama n'an jɛra k'o sira kelen taama a ka ca Ala fɛ degun dɔw bɛ yen k'a fɔ ko ATT tile la ko fili ma sɔrɔ baara kɔnɔna na o tɛ tiɲɛ dɛ k'a fɔ fana a bɛɛ kɛra fu ye o fana tɛ tiɲɛ donc n'an ye jateminɛ k'a la i b'a ye k'a fɔ ɲuman min kɛra o waatiw kɔnɔna na maliyɛnw bi mɔgɔ caman bi nimisala o ko kɔrɔlenw tɛmɛlen na mais o y'an ka jamana danbe de ye o k'a daminɛ fédération du Mali depuis lawalew la ni ko lawalew depuis Sunjata ninnu ka tile an ka masakɛ kɔrɔlenw ka tile la n ko mɔgɔw tun bɛ sigi de ka bɛn ko ma n'u bɛnna ko ma tuma min na kow bɛ sɔrɔ ka taa ni ɲɔgɔn ye donc k'a fɔ an bɛɛ de bɛna sɔn ko kelen ma o tɛ dɛ mais du bɛ se ka kɛ dudenw bɛ bɛn essentiel kan mais divergence fitinin fitininw bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na donc olu ye sababu min mɔgɔw bɛ baara kɛ n'a yala o surunya ye e ni ATT cɛ o surunya in de y'a to i ka fanga ɲini jɛkulu sigi k'a tɔgɔ ni ATT tɔgɔ k'o bɔ ɲɔgɔn fɛ barisa i ka fanga ɲini jɛkulu tɔgɔ MCATT an dun b'a dɔn k'a fɔ a kɔrɔ tɛ Amadu Tumani Ture a kɔrɔ ye baara jɛlenya kɔnɔ o ni yɛlɛma ni kuma diyara n da. I y'o min fɔ nin ye a kɔrɔ ye Amadu Tumani Ture. Siga foyi t'a la. Siga foyi t'a la n bɛna o f'i ɲɛna an ye jateminɛ de kɛ ATT in bɛ se ka dilan cogo min na parce que Mali sariya kɔnɔna na mɔgɔ tɔgɔ tɛ se ka da parti la kosɛbɛ n'i ko alternance yɛlɛma o bɛ mun ko fɔ o bɛ ATT ko fɔ parce que Musa Bin transition
alternance nana Mali la cogo di a mana Musa bin kɔnɔna na donc o bɛ ATT ko fɔ ni ko travail o bɛ baara ko fɔ ATT ye baarakɛla de a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔna na bɛɛ y'a ye ni ko transparence an ka waati kɔnɔna na ATT ka o waati kɔnɔna na fɛn bɛɛ tun jɛlen don kow kun jiralen don maliyɛnw na fɛn si kun dogolen tɛ donc an de y'an sigi k'an miiri an bɛ se ka ATT in an bɛ se k'a fara ɲɔgɔn mais ni ko mouvement citoyen dɔrɔn i bɛ ATT de ko fɔ parce que mouvement citoyen kun y'ale de ka jɛkulu ye mais n bɛna min fɔ maliyɛnw ɲɛna pour que u k'a faamuya an tugura ATT nɔfɛ hakilina kan an tugura kan a kɔ jɛlenya kan an tugura a kɔ baara kan an tugura a kɔ surtout jamana kanu de kama parce que an y'a ye k'a fɔ a bɛ jamana in fɛ ka se niveau min na anw yɛrɛ fana b'a fɛ ka se o niveau la donc an y'o min ye ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ relation politique dɔrɔn tɛ ne bolo ATT n kɔrɔ de don n fa de don n teri de don n jɛɲɔgɔn don o bɛɛ kɔfɛ n karamɔgɔ de don parce que n bɛ misali caman fɛn caman bɛ yen i y'a faamuya ni n b'a kɛ n b'a lajɛ ale taabolo ye mun ye a ko kɔnɔna na pour que n bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko kɔnɔna na bɛɛ bɛ kalan bɛɛ n'i karamɔgɔ bɛɛ n'i ɲɛma donc vraiment o y'an ka ATT ko in ayiwa an ka waati bɛ ɲini kana koron Jamil Bita komi n y'a fɔ jamukan in daminɛ la cogo min na waati janba t'an an bolo e ka faamuya kɛra mun ye jama bɔli la décembre kalo 25 ka sanga ni Noël don ye a don jama bɔra i ko kɔnɔkulu ka ATT kunbɛn e ka faamuyali kɛra mun de ye a kɛra sewa ye e bolo a kɛra nisɔndiya ni ko dantɛmɛ ye n bolo o kɔrɔ ye n ma Ala waleɲuman dɔn parce que ale Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la anw y'an ka parti sigi don min na an ye décision fɔlɔ min ta parti sigitɔ la partiw bɛ taa fanga ɲini de la mais an y'a jira k'a fɔ an ka parti objectif fɔlɔ ye ATT n'a ka denbaya seginni ye jamana in kɔnɔna na nisɔndiya ni damu Ala y'anw dɛmɛ o la an bɛ Ala barikada ale min kɛra sababu ɲuman ye an bolo o tɛmɛlen kɔfɛ maliyɛnw an bɛɛ de ka kunkɔrɔta ye nin ye dan tɛ ni nisɔndiya la koyi nin bɛ Mali kelenya de jira nin bɛ Mali bɛn de jira k'a jira maliyɛnw na k'a fɔ foyi tɛ yen diɲɛ na ko min tɛ ban don dɔ la donc o nisɔndiya o de tun b'an na a don an bɛ profiter ka bɛɛ lajɛlen fo a cadre kɔnɔna na mɔgɔ o mɔgɔ y'an dɛmɛ a baara in na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ i ni ce i yɛrɛ ye i ka politique baaraw dogolen tɛ maa si la tuguni jamana in kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn aw ye jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ sigi sen kan ni o mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna la ka na fo 15 ɲɔgɔnna la aw bɛ fɛ ka maa sugandi ka kɛ cɛbɔ ye kalataw présidentsigi kalataw minnu bɛ nale hakilina jumɛn de kɛlen bɛ ka aw bila ko olu baaraw sigi sen kan hakilina min bɛ an na ne yɛrɛ bakun ni n ka tɔn na o tɛ mɔgɔ ko ye o ye jamana ko de parce que n'i y'a ta k'a lajɛ bi anw bolo maa si kelen tɛ se ka jamana in bɔ diɲɛ kɔnɔ bi parce que ko in k'a fɔ k'a tiɲɛna ni san damadamani in kɔnɔna na o tɛ dɛ ko in tiɲɛna a mɛnna a bɛ san yiri ka bɔ a tiɲɛna a mɛnna an bɛɛ bɛ fɛ ka an bɛɛ sigilen bɛ a tiɲɛni la n bɛ fɛ ka min fɔ maliyɛnw ɲɛna an tɛ wuli k'an jɔ ka ko dɔ kɛ an bɛɛ nɔ de don mɔgɔw tɛ fɛ ka min mɛn o de don an bɛɛ nɔ de don dɔw b'a fɔ non ne nɔ t'a la parce que ne bolo kun t'a la ne e kun t'a la i fa bɛ sɔrɔ a la i ba bɛ sɔrɔ a la i kɔrɔ bɛ sɔrɔ a la i mɔkɛ bɛ sɔrɔ a la i tuloma bɛ sama bɛ sɔrɔ a la i dɔgɔnin bɛ sɔrɔ a la i cousin bɛ sɔrɔ a la en tout cas i bɛ sɔrɔ a la da dɔ fɛ o parce que Mali ye du kelen de ye i y'a faamuya donc k'a fɔ fɛn o fɛn kɛra jamana in kɔnɔ a bɛɛ ye kolankolon ye o fana tɛ tiɲɛ ɲumanw b'a la k'a ta fédération du Mali la ka na se fo IBK la bi bɛɛ ye jɔyɔrɔnin dɔ fa kɔnɔna na mais tiɲɛli sɔrɔla bɛɛ bolo yɔrɔ dɔw la fana mais maintenant n'anw ko
an b'an ta kɛ règlement de compte ye don o don est ce que an bɛ bɔ nin cadre kɔnɔna na a tɛ te ka fanga bɛ ɲɔngiri don min na maliyɛn caman bɛ yen u ye kuma dɔw fɔ mais bi u ma nimisa wa kosɛbɛ Modibo Kile ta kɛra ten Musa Bin kɛra ten mɔgɔw min nana olu ɲɛfɛ o bɛɛ kɛra ten mais bi an ka se ka sigi kɔni ka kuma k'a fɔ mun de b'a to nin ko ninnu tɛ ɲɛna n'i bɛ du jɔ n'i ma soubassement k'a la ni fiɲɛ wulila a bɛ bin dɛ donc ne bolo baara in bɛ daminɛ ni mun ye a bɛ daminɛ ni yafa de an ka jɛ ka yafa ɲɔgɔn ma n'an ma yafa ɲɔgɔn ma mɔgɔw b'a fɔ réconciliation joli bɛ kɛnɛya nɛn kan o tɛ se ka kɛ o fo an ka kuma ɲɔgɔn fɛ karisa e jo tɛ nin na ne jo tɛ nin na nin jo tɛ nin na nin jo tɛ nin na an ka sɔn an yɛrɛ la fɔlɔ quoi n'an sɔnna an yɛrɛ la ne b'a ɲini i fɛ e ka yafa ne ma ka daminɛ jamana ɲɛmaaw na parce que il faut que jamana ɲɛmaaw ala ye jamana in kalifa olu min na i b'a kɛ to k'a fɔ mɔgɔ ma fisa ni mɔgɔ ye mɔgɔ ka fisa ni mɔgɔ ye o parce que ala bi fɛn dɔ di dɔ ma dɔ ka fisa ni dɔ ye o yɔrɔ la o donc ala y'olu min sankɔrɔta k'u bila o niveau la u ka baara ninnu kɔnɔna hali n'olu yɛrɛ ma ko kɛ i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ min jɛra ka baara kɛ ni ɲɔgɔn jamana ko la u ye ko dɔ kɛ u y'o ko min kɛ a nana ni degun ye dɔw ma donc degun ni fɛnw min nana il faut que o jamana ɲɛmaa kɔrɔw ni min bɛ yen bi bɛɛ ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka yafa ɲini jamanadenw fɛ n'u ye yafa ɲini jamanadenw fɛ politiki mɔgɔw fana an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ kuluba kelen an ka se ka sigi ka kuma n'an bɛ kuma don min na fana k'a fɔ an ka kuma an ni ala cɛla la jamana in bɛ se ka bɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min na ni an taara o sira fɛ a ka ca ala fɛ an b'a fɔ entente nationale dɛ nin dɛ o bɛɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na hali kɔrɔnfɛ kɛlɛ ni fɛnw min bɛ yen n ko problème min b'a kɔrɔ la e b'a dɔn ne b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn mais bi an ɲɛ tɛ foyi la an bɛɛ ɲɛ bɛ président sigi de la kala ta minnu bɛ nali dɔw ko an ka taa ɲɛɲini tubabu ka candidat ye jɔnni ye dɔw ko ayi ni ne kɔni kɛra ye n b'a bɛɛ ɲɛnabɔ bi n'a dira mɔgɔ kelen ma walayi i tɛ se a kɔrɔ maa kelen tɛ se maa si kelen tɛ se jamakulu baara de don jamana in bɛ yɔrɔ min na bi fo an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ opposition la o i bɛ majorité la o i bɛ fɛn wɛrɛ la o i tɛ fɛn wɛrɛ la o an ka fara ɲɔgɔn an ka jamana in ko kuma an ka dilan mɔgɔ tɛ bɔ kɔfɛ ka na dilan ye o an ka jɛmukan tɛmɛnen bi taa i ka hakɛ to an ka jɛmukan tɛmɛnen an ka maa welelen dɔ ko maa minnu bɛ ɲɛma sisan nɔ ko u tɛ ka baara kɛ ko baara ma kɛ ayiwa e hakilina ye jumɛn de o ko la ko olu bɛ fɛ olu tigilamaw olu ka bɔ yen pepewu ka kuma kuraw sigi yen nɔ an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ hali ni baara ma kɛ caman kɔni kɛra dɛ min gɛrɛntɛ fana kɔnɔ min kɛra ni waati sera président Ibrahim Boubacar Keita a jagoyalen b'a k'a jɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ a y'a ka danaya dan kan n sera ka nin de kɛ ne ni n ka gouvernement an ye nin baara kɛ parce que ale de ye gouvernement ta k'a sigi i y'a faamuya mais a tɛ se ka kɛ ko ni san 5 kɔnɔ foyi ma kɛ o a tɛ se ka fɔ fana k'a fɔ fɛn o fɛn kɛra nin san 5 kɔnɔ maliyɛnw y'u ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna na o fana tɛ se ka fɔ mais an bɛ jateminɛ de kɛ o bɛɛ la mais hali bi président IBK bɛ yen o a tɛ yen o a mana kɛ cogo o cogo Modibo tɛ yen bi Modibo ka mɔgɔw bɛ yen koyi Musa tɛ yen bi Musa ka mɔgɔw tɛ yen ATT tɛ yen bi anw tɛ yen wa Alpha ka mɔgɔw tɛ yen donc ni jamakulu bɛɛ nin bɛɛ ye maliyɛn de ye an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la ni n b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna ko jala fan dɔ tɛ se ka diya ka fan dɔ goya donc sigikafɔ ye damu ye il faut que maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigi an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka a lajɛ mun de jɔn de bɛ se ka jamana in dilan ka a bɔ diɲɛ in kɔnɔna na ne jɔyɔrɔ ye mun ye karisa jɔyɔrɔ ye mun ye bɛɛ bɛ ala ye fɛn dɔ kalifa bɛɛ la ne yɛrɛ filɛ nin fɛn dɔw bɛ yen ne tɛ se o la mais fɛn dɔw bɛ yen n'i ye n bila o kɔnɔ n bɛ kɛ wanɛ de ye o parce que n yɛrɛ b'a dɔn ala y'a hakili di yan a y'a dɔnniya di yan a y'a se kɛ n ye donc vraiment ne bolo maliyɛnw bi an ka fanga ɲini banfulaw an k'olu jɛngɛ fɔlɔ sa an ka bɛn ka sigi k'a fɔ jamana in bɛ diɲɛ min kɔnɔ mun de bɛna an bɔ nin diɲɛ in kɔnɔ an b'a ɲini an ka diinɛ ɲɛmaaw fɛ an b'a ɲini an bangebaaw fɛ an bɛɛ ka kɛ hakili kelen kɔnɔna na
anga politique mo parce que do ba changement jeunesse kana ni kana on ye jeune de mais ni ya jatemne do ba america fo ne ma sambiduru teme folo mais bi fe ka mi fo malena on donna ko no depuis en fitinu ni chambre de commerce ta fuyena institution una fana asorola o siraka premier ministre sur la nga jamana ko na mu ye demseni fitinu ye tatam libola Musa Marabola Mugoro bola bon ministre o fana be mu ya on do nu ye bi bon o bebe mu jira ne ko makura tise kana munu ye demsenu ye me munu se ma delega do jamana la baralla makura tise kana makura ko teo makura ko teo ni ye negata kalangala ni ya bla kangala mo mo be bi ngulu fana ye mo kura na leonde ama foko an kunye korale ko ka on be dégager mais ni mi sa mana biwa donc ne bolo sisa nataula nyuma mi se ka sorala comme njuguma mi se ka sorala mu be bi fana nyuma mi se ka sorala comme njuguma mi se ka sorala mais anga mali ne blanc anyema ka fo jamana inde yanta ya anga continuer aywa wakati corona ko sobe Jamil Bitar ambe fe ka anda maka dron lakana kumala lakana ere bolo lakana bi se ka sabati chuko jume anga jamana en kono anga jamana dronte parce que ni ya yi kuna sini nkoro ya no Burkina Faso binkan do kera ambassade de France kan oni état major yere lakana bi se ka sabati chuko jume anga jamana kono oni Sahel jamana be kono chuko jume jemukan kunche akiliji unelo président Amadou Toumani Touré ba fo domina ka fo kele min binale an kelen ti sakor an kelen ga kelete a don klema amalame memuna kada kan ga fo ni jamana nun ta ka lage ni libi problème kuma ke peut-être que an ga fanga kun te nyongri peut-être que problème min be nord la problème min be nord la akumbe ya meno depuis la walulo depuis modo clé la be phobie abita abina mais pour que aka ampleur basro ngona na ni régime binili donc bi fenworo na faroka bon anga armée angume niveau mina par exemple Moussa Clé la nan tu jatemine ke awatela on kunga dogo de mais nan tu jatemine ke Mali armée kume fo chogo mina Burkina kele kera anyo yo fenworo fera anyo lu yo mais Moussa bin ko fe armée tara situation min konnana mo shita adon ningo anta don parce que mo ko misra maliniere bon Moussa Traoré o ka kuma tiambi Ibrahim Boubacar Keita de ka kuma biya mais ni bi on yere malien de nan yere dalemba la ka fo antise ka angal lakana an yere dama tise ka asabati ani wonche pourquoi ante misali ta jamana woro kan allan ka anga mo sara mi angal lakana asire yani wati doche yano o wati che pour que jamana dun akilibi sigi ambanga armée équipée ambanga armée formée dona taula pour que an yere bisikla ka anga lakana ambata an yere mais bi nete sorasiere ntanyelo ni jamana nyemo ni jamana tigu ba don bi ka fo anga lakana an yere biseka asabati aminen bambulo a chew bambulo ula benemba akama tare oya ala ka ko dile mais an yere nyebe jamana na dongo do min bi fo o yo fon min ba an lasran mais aban lasran muna parce que bi al ni dunga fa na ka nga sabati to ka sigi nyema ka fo ko toyin afleni adun ni ini jorena bi nyona ni marfatigi be marfati la ikrefe sumai adun bi gele e bolo donc lakana e jo fen joro bare mais o tisega ke jamana nyema dronga décision fo malien be de ka jenaye ka jeka faranyon ka fo an ka nga tani sira en fe ne bo de fo mo yana dongo dongo projet kelen doron ne be malabi o projet kelen dawrete koy problème mi bandala a donleno mo ko ye candidat an ga fo chugo de tikeli
mais an bɛɛ bɛ kuma kelen de fɔ don o don o kuma kelen an bɛɛ de bɛ segin a kan maintenant a bɛ sɔrɔ sira jumɛn fɛ fo n'o kɛra an différence ye dɛ mais ne bolo n'an bɛɛ hakilina y'o kelen ye pourquoi an bɛɛ ti fara ɲɔgɔn kan ka bɛn o la k'a fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra jamana ɲɛmaa ye a diyagoyalen b'i kan nin programme ni a ka exécuter dans 5 ans dans 10 ans etc. donc mɔgɔw min kan ka bila o baara kɔnɔna na o cidenya kɔnɔna na olu ka u yɛrɛ sacrifier sa jamana ye parce que jamana ye min k'u ye vraiment an fana k'a dɔn k'a fɔ an kan ka dɔ kɛ jamana ye bi donc o ne ka faamuyali cogo ye lakana in sira kan. Jamil Bitar kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun fɔ janni an ka nin jɛmukan in datugu. ne bɛ foli lase télé filɛliba bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Sherifla kanubagaw Sherifla kanubagaw an ka ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye madame Sherifa Haidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n kɔrɔkɛ de don n jigilamɔgɔ de don n ka mɔgɔsɛbɛ de don a bɛ baara min na jamana in kɔnɔna na mɔgɔw kalali ɲɔgɔn na n bɛ foli las'a ma n bɛ segin ka profiter parce que kuma ɲuman fɔli siɲɛ kelen o tɛ bɔli kɛ mais a fɔli tuma caman a bɛ dusu don mɔgɔ wɛrɛ la u ka ɲuman kɛ ka taa hali anw minɛlen sɔrɔdasiw bolo a kɛra sababu ɲuman ye pour que anw bɛ se ka bila n b'a fɔ nin plateau in kan nin kɛnɛ in kan k'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka sabali an ka jamana in lajɛ an ka hinɛ jamana in na an ka hinɛ an yɛrɛ la an ka kɛ an yɛrɛ ye sa an ka kɔfɛmɔgɔw to yen sa k'a fɔ an yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ dilan sa o ko dilanni an bɛɛ nɔ b'a la koyi a tɛ kɛ joli kan a tɛ kɛ marifaci kan a tɛ kɛ takabin kan a bɛ kɛ ni hakili ni dusukun ye o bɛ kɛ ni hakili ni dusukun ye yɔrɔ min na vraiment n'an ye ɲɔgɔn ye an ka ko to ɲɔgɔn ta la n'an ye ko to ɲɔgɔn ta la a ka ca sinon Mali kelen bɛ bi i b'a fɔ a bɛ hakɛ to n bangebaaw ka hakɛ to bɛɛ ka i b'a fɔ danga bɛ mɔgɔ min nɔfɛ n'an ko a bɛ ɲɛ don min na fɛn wɛrɛ bɛna bɔ o kɔnɔna na min ka jugu n'o bɛɛ ye mun de kɛra an dun an ye silamɛ an ko an ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ an dun bɛ se ko la fana parce que Ala ye ko dɔw kalifa an na donc an ka lajɛ hali bi an ka jamana in lajɛ an ka a lajɛ an bɛ se ka bɔ jɛ in kɔnɔ cogo min na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o tɛ n bɛ fɛ k'a jira maliyɛnw na vraiment n'an bɛɛ y'an se kɛ a ka ca Ala fɛ an ka taa an bɛ se don dɔ la n'Ala sɔnna i ni ce Jamil Bitar i ni ce i ni baraji i ka nin jaabili in na o de fana bɛna dan sigi bi jɛmukan in na n'a tɔgɔ ko sans langue de bois an bɛ segin k'a fɔ aw ni ce aw ka tulomadali la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ nin jɛmukan in lakurayali ma an ni maa wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan siɲɛ wɛrɛ ka kuma caman fɔ aw ni ce aw ni baraji aw k'an bɛn